Foli ani waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in na. Aw fɛn fɛn ni sɔgɔlen b'an na Cherifla jabaranin kan, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan, n'o ye ladabu kɛnɛ ye. Ladabu kɛnɛ ye jɛmukan ye min bɛ ɲɛnamaya a silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru, olu wajulukɛlaba minnu bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnya la an ka malimatu, n'o ye an balakaw ye. O hukumu kɔnɔ, bi an ni maa min bɛna sigi kɛnɛ in kan, o de ye an ka malimatu ye, Mariam Tarawele. An bɛ a bisimila kɛnɛ kɔnɔ. An bɛna kuma fɛn min kan, o de ye, ayiwa, sunkalo yɛrɛ kɔnɔna kow ye. Yanni an da ka don o la, an b'a fɔ malimatu Seyida, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatu. I Tarawele. Nse. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ n na. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛba bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Ayiwa, alhamdulilayi, Ustaz Jalo, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛn ani maakɔrɔba. An ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma, a Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o d'an ma. Ala k'an ɲɛ mɛn a karamɔgɔ la. A kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye cogo min, yarabi Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Ka filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah, o diyara an ye kosɛbɛ, i Tarawele. An bɛ tila ka segin k'a fɔ k'i Tarawele, i bisimila. Bi an y'a kanu ka i ɲininka jɛmukan in kɛnɛ kan. Ɲininkali fɔlɔ de ye, an filɛ nin ye waati min kɔnɔna na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o de ye sunkalo ye. An bɛ fɛ k'a dɔn, sun mun de don, a dira an ma mun kosɔn? Ayiwa, alhamdulilayi rabil alamin. N b'a fɔ auzu billahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim, allahumma rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ustaz, tanga ɲininen ko Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, sitanɛ min kɛra farala fɛn ka bɔ Ala ka hinɛ na. O kɔfɛ, an b'an sinsin ni masa tɔgɔ barikama ye, ale min ye ko daminɛ n'ale de b'a laban. An bɛ nɛɛma ni kisi caman ɲini Ala fɛ, a k'o jiri an kuntigi Muhamadu kan, a n'a sodenw sanumanw, n'a ka sahaba ɲumanw, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura ka taa sira la fo ka se alikiyama don ma. Yarabi, Ala ka ne ni aw ye jamakulu la. An bɛ aw fo ni silamɛya foli ani kelenya foli ni badenya foli, n'o de ye asalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Wa aleykum salam wa rahmatulah. Ustaz bɔra ka ɲininkali min kɛ, n'o ye sun ye, sun yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ, ani sun dira an ma kun jumɛn kama? An b'a fɔ sun ye Ala ka fɛn wajibiyalen de ye. Ala y'a kɛ farida de ye a ka jɔnw kan. O kɔfɛ, wajibi don fɛnɛ kira ka sunna na, dɔnnibagaw ka bɛnkan na, sun ye wajibi ye silamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Alahu taala b'a fɔ an y'a ka kuranɛ na, masa min ka bon n'a se kɔrɔtara, kala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayuha lezina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lezina min qablikum la'allakum tattaqun. Ala ko, masa min ka bon n'a se kɔrɔtara, a ko aw jɔn minnu limaniyara ka da lahara don na, ka da saga kunu na, ka da la k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i ye fɛn o fɛn kɛ, don dɔ la i ma bi t'i ɲininka i bange n'i sa cɛ, ko ne Ala ye sun kɛ aw de kan wajibi ye, i n'a fɔ n y'a kɛ mantonw tɛmɛnenw ka cogoya min na wajibi, ko a dɔ la aw bɛna siran ne Ala ɲɛ. Ko sun bɛ an degi Ala ɲɛ siran na. N'i ko sun dira an ma kun jumɛn kama, Ala ye sun di de k'a bɛ jɔn kalan Ala ɲɛ siran na, ka jɔn kalan Ala ka danw bonyani na. Sabula n'i ye sun ta k'a lajɛ, jɔn n'i sunna, i bɛ ji ye k'a to yen, i bɛ dumuni ye k'a to yen, i bɛ negemafɛn bɛɛ ye k'a to yen, fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i ka sun tiɲɛ. Ne ye mɔgɔ min sera ka tile 29, tile 30, n'i sera ka o kɛ i jɛlen kɔ i yɛrɛ halala dumuni kɔ, i jɛlen kɔ i yɛrɛ halala ji kɔ, i kelen n'i ka ji kelen sokɔnɔna la, Ustaz, i tɛ sɔn k'i min. Sabula mun na? Ko Ala de y'i bali ka bɔ a ma tilegan fɛ. Ɔ, ni kalo sara, n'i fɛrɛla wali fɛn ma, n'i fɛrɛla haramu ma, i tɛ dɛsɛ ka o to yen, sabula i sera k'i yɛrɛ halala to yen Ala min yɛrɛ kama. I b'a dɔn ko Ala ɲɛ bɛ i la haramu kɛyɔrɔ la. I sera ka jɛ i yɛrɛ furumuso kɔ sunkalo tilegan fɛ, k'a sɔrɔ mɔgɔ t'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fila bɛ so kɔnɔ, foyi t'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ, mɛ fɛn jumɛn bɛ yen? Ala ɲɛ siran ye. Sabula Ala ko sunkalo tilegan fɛ ko o tɛ bɛn. I sɔnna ka jɛ a kɔ, ka kari a kɔ. Ɔ ni sunkalo tɛmɛna, hali ne ni walimuso feerela ko e tɛna sɔn ka don haramu da fɛ, sabula i b'a dɔn i sera k'i ta in to yen Ala min kama, k'o ɲɛ b'i la, o Ala kelen ɲɛ b'i la tuma min na n'i bɛna haramu kɛ. Ala ye sun di jɔnw ma k'a bɛ an kalan Ala ɲɛsiranɲɛ na, a bɛ an kalan Ala ka danw bonyani na, a bɛ an jogo ɲɛ. Sabula ni i sera k'i yɛrɛ bɛɛ bɔ haramu kɔnɔna la, sunkalo kɔnɔna la, ni sunkalo sara, i tɛ dɛsɛ k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔna la sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ. Sun yɛrɛ dili nafa belebeleba ye jɔnw ma nin de ye, k'a fɔ a bɛ an dɛmɛ walasa an bɛ se ka Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ cogoya min na. A bɛ an dɛmɛ ka Ala ka danw bonya, ka an dɛmɛ Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔli la. Allahu akbar. O b'a to k'a fɔ ni an y'o kalo kelen sun, kalo 11 tɔ min bɛ san kɔnɔ, a ɲɛnamayali bɛ nɔgɔya an ma. Ala sɔnna a ma, Ala ka faamuyaw d'an ma. Amina yarabi, amina. N'an y'o faamuya, an bɛna an ka ɲininkali filanan na. I bɔra ka walawalali k'an ye sun yɛrɛ mun de don, laɲini ye min ye, o faamuyara. An bɛ fɛ k'a dɔn sun yɛrɛ a farida ye jumɛnw ye, a n'a sunna ye jumɛn ye? N'Ala sɔnna, Ala k'an bɛn saba ma. Ustaz, sun yɛrɛ a farida ye 3 de. N'an ko farida, a bamanankan ye wajibiya. Sun tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ fo o ka dafa a la, o ye 3 ye. O fɔlɔ ye jumɛn ye? O ye ŋaniya sirili. Sabula alabato fɛn o fɛn, fo ka taa sɔrɔ i y'a ŋaniya de siri. Tant que n'i m'a ŋaniya siri, da la k'i bɛ fu de la. A kɛra seli ye o, a kɛra jaga yɛrɛ bɔli o, a kɛra hiji o, a kɛra sun ye o, f'i k'a ŋaniya siri de k'a fɔ n bɛna nin kɛ. O la ŋaniya sirili ye wajibi ye sun kɔnɔna na, o y'a farida fɔlɔ ye. Ŋaniya bɛ siri siricogo 2 la. Ŋaniya siri fɔlɔ ye min ye, depuis n'a fɔra ko kalo yera, i b'a ŋaniya siri k'a fɔ ni Ala sɔnna k'a kɛnɛya d'i ma, k'a se di i ma, i kɛnɛma ɲɛna, n b'a ŋaniya k'a fɔ n bɛ nin kalo in bɛɛ lajɛlen sun. O bɛ se ka ta yɔrɔnin kelen. O bɛ ta yɔrɔnin kelen, sunkalo su fɔlɔ. Depuis n'a fɔra ko kalo yera. Ɔ n'i y'o ŋaniya in ta, ni sababu mana min y'i bali don dɔ sunni na, don o don i bɛ se k'i ka sun continuer. Hali n'i ma ŋaniya kura siri, ŋaniya fɔlɔ min sirila k'a fɔ n bɛ kalo bɛɛ lajɛlen sun, o bɛ wasa kɛ i ka kalo bɛɛ lajɛlen na. Mais ni sababu nana min y'a to i ye don dɔ bila, a kɛra bana nana o, a kɛra dugutaga ye o, a kɛra muso yɛrɛ hayida nana o, n'a ɲɔgɔnw, e ye don wagati dɔ bila, i nana segin tuguni k'i bɛna sun, min bɛ wajibiya i kan, don o don n'i bɛna o sun, i b'o don fɛnɛ ŋaniya siri ka fara a kan. Allahu akbar. Tile kelen o tile kelen n'i b'o sun, i b'o tile kelen kelen bɛɛ ŋaniya siri o don ta la. K'a fɔ n kun y'a ŋaniya siri tɛmɛnen na, ayi, tant que ni tile kelen bilala ka ban, o y'o ŋaniya bannen. Sisan don o don ŋaniya siri, i bɛna kura min tɔ lase, don o don i bɛ ŋaniya kura ta fo ka taa kalo dafa, o y'i kan wajibi ye. O kɔfɛ, sun farida a filanan ye jumɛn ye? O de ye i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛ fɛn bɛɛ ma. Fɛn o fɛn n'o bɛ se k'i ka sun tiɲɛ, i yɛrɛ minɛ ka bɔ a bɛɛ ma. A kɛra dumuni o, a kɛra ji min o, a kɛra mɔgɔ kɔrɔfɔ ye o, a kɛra nkalontigɛ o, fɛn o fɛn bɛ yen ni o ye Ala kota ye, n'o bɛ se ka jɔn ka sun tiɲɛ, k'i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o bɛɛ ma, o ye wajibi ye sun kɔnɔna la, o ye sun farida filanan ye. A sabanan ye jumɛn ye? A bɛ kɛ wagati jumɛn kɔnɔna na? N'o ye yɛrɛminɛ dumuni na ni ji minni ye, o ye k'a daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile binni na. Sun farida bɛ bɛn ni 3 de ma. Sun yɛrɛ bɛ kɛ temps min kɔnɔna la, ani i k'a ŋaniya siri, ani k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma. O faamuyara. O kɔfɛ, Ustazi, ko a sunnaw, sun sunna o ye 5 ye. O fɔlɔ ye jumɛn ye? O ye suguri dunni. Suguri dun, an ka dɔn ko sunna de don sun kɔnɔna la. Dɔw bɛ yen nɔ, ni an balima dɔ bɛ yen n'u ɲinana, walima dugujɛ y'u minɛ, u b'a fɔ ne yɛrɛ ma se ka suguri dun. Olu bolo n'i ma se ka suguri yɛrɛ dun, sun t'i ye. Suguri dunni ye sunna de ye sun kɔnɔna la. Kira kun b'a kɛ. Kira kun b'a kɛ. Sabu sunna ye fɛn ye, kira kun bɛ fɛn minnu kɛ, olu de bɛ wele ko sunnaw, walima a kɛra a ɲɛna, a ma balili kɛ ka bɔ a ma, walima a ye yamaruyali kɛ n'a ye, o bɛɛ lajɛlen ye sunna ye. O suguri dunni, o ye sun sunna dɔ ye. O kɔfɛ, k'i ka suguri dun yakaroya. ka na fajiri da wagati la. Kana suguri dun depuis ni milieu walima inɛri k'a fɔ ne bɛna n da, ne kɔni bɛ n ka dumuni kɛ, o ye n ka suguri dunni. Min kanunen don, kira tun b'a kɛ cogoya min na, a bɛ suguri dun yakaroya de k'a bila ka na fajiri kɛnɛ wagati la, fajiri ɲɛkɔrɔla la, a bɛ dumuni kɛ o kuma de, ka ji min o kuma. Nafa jumɛn bɛ a la? A bɛ i dɛmɛ tile kɔnɔna na i ka sun na. I yɛrɛ b'a jate, mɔgɔ min i ye sunjalan don don min na ani n'i ye suguri dun don min na, i b'a sɔrɔ a don sun sɛgɛn kɛcogo tɛ kelen. Sabula nin dɔ in na, i ma dumuni foyi kɛ, kɔngɔ bɛ kɔn k'i minɛ, minɔgɔ bɛ kɔn k'i minɛ. Mais suguri dun ka na fajiri wagati fɛ, ka ji min fajiri wagati fɛ, sani sɔlatu bɛ wele o la, k'a daminɛ o la ka se tile bɛ taa kɔrɔta ka mɛn dɔɔni k'a sɔrɔ kɔngɔ m'i sɛgɛn, minɔgɔ m'i sɛgɛn. Ala nafa belebeleba ye o ye. O kɔfɛ, a sabanan ye jumɛn ye? O de ye i ka suntigɛ teliya. Kumana min na n'a fɔra ko sun tigɛra, i kan'a fɔ k'i bɛ ko wɛrɛ don i ka suntigɛ kɔrɔ, k'a fɔ a ye jɔ, ne bɛ taa seliji ta fɔlɔ ka na, a ye jɔ, ci dɔ tun bɛ ne bolo, an muso yɛrɛ, ne ka daga wulilen don, n bɛ n ka toseri don fɔlɔ, ni n tilala nin baara in na, n bɛ sɔrɔ ka taa n sun tigɛ. N sera ka tile bɛɛ kɛ ka ban. Ɔ munna sun tigɛlen n bɛ girin-girin dumuni nɔfɛ walima ka girin-girin ji nɔfɛ? O t'i n'a fɔ ko dɛsɛ don ou bien fɛn wɛrɛ don. Ayi, k'i ka sun tigɛ teliya, ko dɔ kana na don sun tigɛlen wagati. E ye tile bɛɛ kɛ sun kɔnɔna la, mais tuma min na sun tigɛra, e y'i ma teliya ka taa sun tigɛ, fo i nana ko dɔ kɛ o kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye k'i ka sun baraji ban pewu, min bɛ kɛ sababu ye k'i ka sun tiɲɛ. Farikolo yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ a la kosɛbɛ kan kɔ, parce que ni sun tigɛra, i farikolo bɛ lafiya. I farikolo bɛ lafiya. A bɛ ɲini an fɛ k'an ka sun tigɛ teliya. Kira tun b'a kɛ ten, o ye sun sunna a dɔ ye. O kɔfɛ, i ka sun tigɛ ni fɛn kɛnɛ. Ni suntigɛ y'a sɔrɔ fɛn kɛnɛ de se b'i ye, n'o b'i bolo, hali n'a kɛra tamaro den kelen de ye, sun tigɛ n'o ye, a kɛra namasa ye san, ni fɛn min kɔni, fɛn kɛnɛ min n'i sera k'o sɔrɔ yiriden ma fɛn ninnu na, i ka sun tigɛ ni o ye. N'i m'o yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ, i bɛ se ka sun tigɛ ni jimafɛn ye. Mais funteni wagati la, Ustazi, min bɛ fɔ an balimaw ɲɛna, n'an bɛ sun tigɛ ni jimafɛn ye, an ka kɛ ni hakili ye, an ka dɔɔni min ka tan ta fɔlɔ, kɔfɛ an ka sɔrɔ ka dɔɔni. Sinon a bɛ mɔgɔ bana. A bɛ mɔgɔ bana. I b'a ye sunkalo mana se, mɔgɔ caman furudimiw bɛ wuli, banaw caman bɛ wuli. A dɔw fɛnɛ caman ye an yɛrɛ ka suntigɛ kɛcogoyaw ye. Sabula farikolo tilenna, a ma ji min, a ma dumuni kɛ, jiko dɛsɛ bɛ fari la dɔɔni. Ne sina ka n'i kɛ ji suma kan, kuma tɛ gilasi ji kan, ka jifilen fa k'i bɛ i mɔnɛ bɔ o yɔrɔnin bɛɛ la, laban bɛ mɔnɛ wɛrɛ don i la, sabula i bɛ kɛ sababu ye ka bana lase i yɛrɛ ma. O la, n'an bɛ sun tigɛ ni jimafɛnw ye, an ka kɛ ni hakili ye, an ka dɔɔni min, n'an ye wagatinin kɛ, an bɛ segin ka dɔ wɛrɛ min. Ɔ su kɔnɔna la, an bɛ ji min ka fɛrɛ, sabula sun mana tigɛ ka ban, ji dumuni kɛlen ni ji minni, o bɛɛ lajɛlen dagalen don sunbaga ye fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma. O kɔfɛ, an ka dugawu kɛ suntigɛ kuma. Nin bɛɛ ye sunnaw ye. Nin bɛɛ ye sun sunnaw ye. I ka sun tigɛ, i ka dugawu kɛ. I ka dugawu kɛ sani i ka sun tigɛ. Suntigɛ kuma selen, mais k'a fɔ n bɛ dumuni kɛ fɔlɔ, n bɛ sɔrɔ ka n ka dugawu kɛ. Sani i ka sun tigɛ, kuma min na i ka suntigɛ fɛn ta i bolo la dɛ, dugawu min b'i fɛ, hami min b'i la ani balimaw la, i yɛrɛ ye, i ka jamana ye, i ka sigida ye, i ka du ye, a yira Ala la, i ka sɔrɔ ka i sun tigɛ. Sabula o kuma, kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye, ko hijabu foyi tɛ sunbaga ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ o wagati in na, kumana min na ni sun tigɛ kuma sera, n'a ye dugawu min kɛ dɔrɔn, ko direct de don. O la, an ka hakili to o la. An mana sɛgɛn sun bolo cogo o cogo, an kana girin ka kɛ dumuni ni jiw kan ten. An ka hakili to suntigɛ dugawu kalanni na fɛnɛ. Suntigɛ kuma a nafa ka bon kosɛbɛ. Ala k'an bɛn sababa ma. Amin, amin. O faamuyara kosɛbɛ, Aja. An ka ɲininkali sabanan bɛ taa min kan, fɛn o fɛn ni a fɔra k'a sunna fɔ, k'a fasamantiyaw fɔ, a fɛnw fana a ka kan mɔgɔw ka a tiɲɛ fɛnw dɔn. O la, an bɛ fɛ k'a dɔn sun yɛrɛ, a fɛn a tiɲɛ fɛn ye jumɛn ye, jumɛn bɛ sara ani jumɛn tɛ sara ni baraji t'a la? Alhamdulilayi, Ustaz Jalo, ka ɲininkali diyara n ye, sabula n'i bɛ fɛn o fɛn na, a ɲɛfɛn n'a tiɲɛfɛn, a ka kan i k'o dɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka bato. Sun tiɲɛfɛnw, a tilalen don tilayɔrɔma saba de. Sun tiɲɛfɛn dɔ bɛ yen, o bɛ sara ni a don ye. N'o y'i sɔrɔ, I ka sun bɛ tiɲɛ o don na. Ni kalo sara, i b'a sara tile kelen. Sun tiɲɛ cogo dɔ fana bɛ yen, n'o y'i sɔrɔ, o tɛ sara, baraji tɛ a la. Sun tiɲɛ fɛn dɔ fana bɛ yen, n'o y'i sɔrɔ, o bɛ sara ni kafara ye. Kafara kɔrɔ ye, i bɛ fɛn dɔ kɔni bɛ da i kan min ka gɛlɛn i ni ma. N'o ye kafara yɛrɛ bɔcogoya, misaliya dalateliya la n b'o fɔ ka tɛmɛ, o ye 3 ye. O fɔlɔ ye, i ka kalo 2 sun ka da ɲɔgɔn kan, tile kelen tɛ don ni ɲɔgɔn cɛ. Allahu akbar. Ni sun tiɲɛna i bolo tiɲɛ cogo dɔ la, i bɛ wajibiya k'a sara ten. A filanan ye, i bɛ misiginɛ 60, n'o ye kɔngɔtɔ 60, i k'o ladumuni. A sabanan ye, i ka jɔn ka hɔrɔnya. O ye kafara bɔcogoya ye. Ɔ n k'i ma n ko sun tiɲɛfɛn ye 3 min ye, komi wagati ka dɔgɔ an bolo, min tɛ sara ni baraji tɛ a la. Hali n'i y'a sara, Ala mago tɛ a la, i tɛna baraji sɔrɔ i ka sun saralen na. I yɛrɛ kan'a sara, o de ka fisa i k'a fɔ i b'a sara. Hali n'i y'a sara, baraji t'a la. O ye 5 ye. An kan ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ. Sabula fɛn min bɛ jɔ an ka sun tiɲɛ, e bɛ kɔngɔ muɲu na, e bɛ minɔgɔla muɲu na, e bolo bɛ sun de la, mɛ k'a sɔrɔ i tɛ foyi la. Allahu akbar. O ye fɛn ye, fɛn min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ. O tɛ an sɔrɔ foyi la fo n'a kɛra Ala ka danw sagolen ye. Sun tiɲɛ fɛn min bɛ yen n'a tɛ sara ni baraji tɛ a la, o ye 5 ye. O fɔlɔ ye jumɛn ye? O de ye kuma jugu fɔ ani k'i kali nkalon kan. Kuma jugu fɔ ani nkalon tigɛ. I bɛ sun, i bɛ kuma jugu fɔ. I bɛ kuma jugu fɔ. I bɛ nkalon tigɛ. I bɛ nkalon tigɛ. An bɛ wagati min na sisan, tile min bɔlen don, ni sunkalo bɛnnen bɛ tile wagati min ma, dɔw bɛ yen n'olu yɛrɛ minɔgɔ ganna olu la ka ban, walima sun y'olu sɛgɛn ka ban, olu yɛrɛ kɔni t'a ɲɛɲini bilen. A bɛ k'olu ɲɛna ko mɔgɔw de kɛlen bɛ ka doni dɔ da olu kunna. Hali n'i y'a tigi fo, a bɛ jaabi ni kumakan jugu ye. U tɛ kumakan ɲuman fɔ bilen, kumakan ɲɛ ɲuman tɛ jɔ mɔgɔ kɔrɔ bilen, parce que k'ale bɛ sun na. Mɔgɔ min ka baara ye kumakan jugu fɔ ye k'i to sun na, i bɛ kɔngɔlamuɲu fu de la. Sabula i ka sun tiɲɛnen don, wa baraji t'i ye. Hali ni sunkalo tɛmɛna, ni wa nin don in na ne ye tilenna kuma jugu fɔ la, n bɛna tile kelen sara. N'i y'a sara, i bɛ fu de la. Nafa t'a la bilen. Nafa foyi t'a la bilen. Ala k'an kisi. Amina yarabi, amin. O kɔfɛ, ani nkalon tigɛ k'i to sun na, o bɛ sun tiɲɛ. Baraji t'a la, nafa t'a sarali la. An b'a ye an ka suguw kɔnɔna la, suguw falen don nkalon tigɛ la, an ka sigidaw falen don nkalon tigɛ la. Cɛ tɛ tiɲɛ fɔ muso ɲɛna bilen, muso yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɔ a cɛ ɲɛna bilen. E ye fɛn san 1000, i bɛ fɛ ka 1500 de sɔrɔ a la. Ni mɔgɔ min nana i ka feerefɛn ɲininkali kɛ, a fɔ n b'a feere 1500. N'a ko 1200 t'a sɔrɔ, a tiɲɛ yɛrɛ la ne ta in ye 1500 ye. A banna, i bɛ sun de la. Mɛ k'a fɔ ee walahi min kale ye, ne y'a san 1400 de, ne yɛrɛ bɛ ka 100 pe de ɲini a la. Dɔw b'o fɔ. Dɔw b'o fɔ k'a sɔrɔ i bɛ sun na. N'i y'o kɛ o siɲɛ kelen k'i to sun na, da la k'i ka sun tiɲɛna. Wa baraji tɛ i y'a la, hali n'i y'a sara, Ala mago t'a la. An kan ka hakili to nin jogo ninnu na kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna la. A dɔ ye jumɛn ye? O ye mɔgɔ kɔrɔfɔ k'i to sun na. Mɔgɔ min ka baara ye mɔgɔ kɔrɔfɔ ye, o fana man ɲi. O bɛ sun tiɲɛ de complètement. Baraji t'i y'a la, hali n'i y'a sara, i tɛna baraji sɔrɔ. Wa a tɛ sara yɛrɛ, baraji t'a la. An k'an janto o la kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an musolakaw, an balakaw. An yɛrɛ ka lafiya, pour que an kunkolo ka lafiya, an hakili ka lafiya, an t'o sɔrɔ foyi la fo mɔgɔ kɔrɔfɔ, fo waliso kuma. N'i y'an sigilen dɔrɔn ko a tɛna an ka baro kɛ, an ka wagatinin tɛmɛ an kan, a tɛna aw sigi an ka baro kɛ, hali n'an tɛna se ka te wuli. Ni sunkalo tɛ, n'i y'an ye te wuli gɛrɛnw na, an bɛ dɔ ka du kɔnɔ kuma la. Ɔ ni sunkalo don sa, an bɛɛ bɛ sun na, a ye na an k'an sigi an ka baro kɛ ka wagati tɛmɛ an kan. O wagati tɛmɛ dɛ, a ɲini i ka wagati tɛmɛ i yɛrɛ kan ni kuranɛ kalan ye, a ɲini i ka wagati tɛmɛ i yɛrɛ kan ni Ala kosumaw cɛyalen ye, ni wurudiliw ye, subahanalayi fɔ ni layilaha fɔ, wagati tɛmɛ i yɛrɛ kan ni olu ye. Waajulu lamɛnw, wagati tɛmɛ i yɛrɛ kan ni waajulu lamɛnw ye. Kana wagati tɛmɛ i yɛrɛ kan ni mɔgɔ kɔrɔfɔ ye. N'an sigira dɔrɔn, i b'a sɔrɔ an bɛ dɔ ka du kɔnɔ ko la. An b'a ta, a ma karisaw ka du kɔnɔ ko ye, e ma karisa muso ncinin, kabini n'o nana, o muso fɔlɔ yɛrɛ ma lafiya. Wali kuma dɔrɔn. O n'a ɲɔgɔnnaw caman. O n'a ɲɔgɔnnaw caman. Kuma si e hakili t'i yɛrɛ kungo la, e hakili bɛ walitaw de la. Nin bɛ karisa ka du kɔnɔ, nin bɛ karisa ka du kɔnɔ. E sigi o sigi, e b'o de la. T'a la k'i bɛ kɔngɔla minɛ fu de la, i tɛ sun na. Kuma tɛ k'i to sun na ni sunkalo belebele in kɔnɔna la. An k'an jilaja an k'an ka comportement changer. A fɔra ko sun ma an kalan, an dege Ala ɲɛsiranya la. A la belebeleba ye ninnu ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ kɔrɔfɔ. A ɲɔgɔn, an t'a fɔ an balimakɛw tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ, cɛw yɛrɛ bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ, nka muso kunda, a ɲɔɲalen b'an bolo dɛ. Sabula an ka gɛrɛn yɛrɛ mana sigi dɔrɔn, ayiwa, an bɛ dɔ kan o la. An k'an janto o la nin kalo belebele in kɔnɔna la, n'o ye sunkalo kɔnɔna ye. An kana sɔn fiyewu k'an balima dɔw kɔrɔfɔ, walima ka taa an sigi baroda la, mɔgɔ kɔrɔfɔ bɛ baro min na, k'a fɔ k'i bɛ waga. Hali n'e da t'a la, e sigilen min b'u kɛrɛfɛ k'a lamɛnɛ, da la k'i ka sun tiɲɛna. I ma bɔ mɔgɔw la minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ kɔrɔfɔ kɔ. I ma don wajulikɛlaw la. Tafsiri bɛ kɛ sunkalo kɔnɔna la misiri caman na. Taa tafsirikɛyɔrɔw la, n'i tɛ ci la, i ka taa Ala ta lamɛn. I ka telew bila kuranɛ kalanw na, a bila wajuliw la, i ka Ala ta lamɛn. I ka wagati tɛmɛ i yɛrɛ kan o la. I kana taa wagati tɛmɛ i yɛrɛ kan mɔgɔ kɔrɔfɔ gɛrɛw na. O la, an ka hakili to o la. O ye fɛn ye min bɛ jɔn ka sun tiɲɛ, wa baraji tɛ i y'a la. Sunkalo mana tɛmɛ, a tɛ sara fɛnɛ. O faamuyara kosɛbɛ, Seyida. An ka waati kɔni, ale sɛnsɛra ka se. An bɛ fɛ ka dɔn, nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, weleweledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ nin sunkalo waati kɔnɔna min na? Ayiwa, alhamdulilayi. Weleweledakan min bɛ n bolo, sani n ka weleweledakan fara a kan, n bɛ n ka sun tiɲɛfɛn belebeleba fila ɲɔgɔnna b'a jɛ. A ka di n ye n k'o fara a kan, sabula a dɔ ye seerejugu seereyali ye. Fɛn min ma k'i ɲɛna, kana jɔ a seereya kɔrɔ, e tɛ fɛn min kalama. Seerejugu seereya bɛ sun tiɲɛ, wa baraji tɛ y'a la. I tɛ fɛn min kalama, dɔ ka n'o saliya, karisa nin ma kɛ tan, k'a ɲɛ kɔrɔ e ye tan, e tɛ sin k'a fɔ awɔ, a kɛra ten tɔ, k'a sɔrɔ Ala b'a dɔn i tɛ fɛn kalama la. O bɛ jɔn ka sun tiɲɛ, a tɛ sara, baraji tɛ yen. O kɔfɛ tuguni, ka filɛli kɛ ni nege filɛli ye walimuso la walima walicɛ la, i furuɲɔgɔn tɛ mɔgɔ min ye, a kɛra cɛ ye, a kɛra muso ye, k'o tigilamɔgɔ filɛ ni nege filɛla ye. Sa Jalo, nin wagati in na, an kan ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ nin kan pour que an badenw bɛ faamuyali sɔrɔ a la. Dɔ bɛ yen, hali n'a ma t'i sigi sirada la k'a bɛ filɛli kɛ, i b'a sɔrɔ a ka telefɔniw b'a bolo. An bɛ wagati latɛmɛnan belebeleba ye telefɔni ye. Awa, an bɛ jajuguw filɛ telefɔni kan, a kilipuw ni a fotow, k'i sigi olu filɛ filɛli la telefɔni kan. Da la k'i ka sun bɛ tiɲɛ, wa a tɛ sara, baraji t'i ye a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnɛ, o hukumu kɔnɔna la, an bɛ min fɔ an denmusow ye ani balimamusow ye, nin kalo in ye kaloba de ye. An k'an janto an ka fini dontaw la. An k'an janto denmisɛnninw ka fini dontaw la, n'o ye denmusomaninw ye, n'u bɛ bɔ kɛnɛma, fini fasugu dɔw bɛ yen, n'olu kana bɔ, sabula o bɛ taa kɛ sababu ye ka taa walicɛw ka sun tiɲɛ kɛnɛmana la, ka sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn. E ye silamɛ ye, i cɛ ye silamɛ ye, i den yɛrɛ fana ye silamɛ, sabula silamɛden, an k'o wele k'o ye silamɛ de ye. Sun kalo belebeleba kɔnɔna la, o ka bɔ ni fini fasugu dɔ ye e mansa yɛrɛ ɲɛna k'a bɛ taa kalanyɔrɔ la walima a bɛ taa sugu la, i k'a bila ka bɔ ten k'a fɔ ko denmisɛnnin don. A bɛ taga jama minnu cɛ la, a mana bɔ da fɛ ka ban, walicɛw de ɲɛ b'a la. A bɛ taa kɛ sababu ye ka walicɛw ka sun tiɲɛ kɛnɛmana la. O la, an ka sutaraw dafa. An k'an yɛrɛ dege Ala ɲɛsiranɲɛ, Ala ka danw sigili la kosɛbɛ kosɛbɛ nin kalo belebele in kɔnɔna la, n'o ye sunkalo ye. An kana kɛ sababu ye ka taa mɔgɔ wɛrɛw ka sun tiɲɛ, sabula ni cɛ ye filɛli kɛ ka taa walicɛ walimuso wɛrɛ ma, k'a nege sama ka taa walimuso wɛrɛ ma, hakɛto bɛ kuma la, a ka sun tiɲɛna, wa baraji tɛ a ye. Hali n'a sarala, Ala mago tɛ a la. Ala k'an kisi. Amina yarabi, amin. O la, o kɔfɛ, n bɛ min fɔ an balimaw bɛɛ lajɛlen ye, n'o ye an balakaw ye, nin wagati in ye gɛlɛya wagati ye. An bɛɛ lajɛlen b'a kalama jamana in bɛ situation min na. An ka kɛ sabalibaga ye ɲɔgɔn kɔrɔ furuw kɔnɔna la, minnu bɛ d'an ma sunkalo in kɔnɔna la, an k'an débrouiller ni a ye cogoya min na, suguruw ni suntigɛw, an bɛ kalo in tɛmɛ hɛrɛ la cogoya min na. Sabula an balimakɛ minnu b'a bɔ, a ma nɔgɔ, a t'olu yɛrɛ bolo, sabula a tɛ ka sɔrɔ. A bɛ di an minnu fɛnɛ ma, a tɛ labɔli kɛ, an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. N'i taara suguw kɔnɔ, fɛn bɛɛ prix yɛlɛnna, fɛn bɛɛ gɛlɛyara ka kɔ sunkalo ɲɛ. Laadala ni sunkalo yɛrɛ sera, nɔgɔya kalo de don, mais an y'o kɛ gɛlɛya kalo ye. A nana gɛlɛya sɔrɔ an fɛ yan ka kɔrɔ. Ɔ, n'an taara ka dɔ wɛrɛ fara o gɛlɛya kan, yɔrɔ gɛlɛya farala gɛlɛya kan, a ma nɔgɔ. Fo furuɲɔgɔnmaw an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn faamuya sokɔnɔnaw de la, k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la foyi ma nɔgɔ. Wa a tɛ karisa fɛnɛ bolo, n tɛ n'a b'a bolo, a b'a kɛ, a ka denbaya de don, a kan k'a kɛ an ye. Ɔ, min bɛ sɔrɔ, an ka a bɛrɛ bɛn ni an yɛrɛ ye, k'an ka fɛn bɛɛ bɛrɛ bɛn ni an yɛrɛ ye. Gɛlɛya mana na, a bɛ kunbɛn ni gɛlɛya de. Sabula ko gɛlɛya bɛ minɛ, n'a y'a gɛlɛya minɛ, a b'a ye a bɛ nɔgɔya aw ma. Mais n'an ko kɔrɔlen, an bɛ minnu dilan ka kɔrɔ, ko f'an k'o bɛɛ de kɛ nin wagati in na, an bɛna ye ɲɔgɔn faamuya baliyaw bɛ caya furuw kɔnɔna la, dusuw bɛ fujuru ɲɔgɔn kɔrɔ, an ka sun tɛna nafa ɲɛ an ye. Sabula sun kun ye an bɛ Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ, an bɛ Ala ka yafa sɔrɔ. A bɛɛ laban ye alijinɛ min ye, yarabi Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye. A kun belebeleba y'o ye, Ustaz Jalo. An bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn. Kɔrɔfɔ laban, i b'o da nin kan teliya la, ani foli. N'Ala sɔnna, kɔrɔfɔ dakurunya laban min bɛ n bolo, o de ye an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri sunkalo in kɔnɔna la, an ka Ala ka danw bonya, an k'an denw fɛnɛ an k'u kalan sun na. N'an bɛ ka kumalen sun de kan, denmisɛnnin minnu b'an bolo so kɔnɔna la, an k'u ladege sun na. An ka n'u bila k'u ma balikuya fɔlɔ. N'i y'a bila k'a ma balikuya, n'a nana balikuya, a tɛ se k'a kɛ. An bɛ npogotigibaw caman, balikubaw, kamalenkɔrɔw caman, u b'u sigi tewuli ni fɛnw na. Dɔw b'a fɔ ne ma sun furu siri fɔlɔ, ne ma se sun kɛ ye fɔlɔ, k'u ban sun ma. Sabula mun na, u ma dege a la depuis n'u ka dɔgɔ. An ka denmisɛnninw kalan sun na. Wa minnu fana si ma se, an kana wajibiya u kan. A bɛ kɛ sababu ye ka degun wɛrɛ bila u la. Hali n'u sunna, n'a sera wagatinin ma, midi wagatiw ma, san 7, san 10 ninnu, an k'a fɔ a ye dumuni kɛ, ji min. Hali n'a tigi ko a b'a continuer, a nɛgɛ nɛgɛ a ka fɛn dɔ dun, mais a b'a degi, a b'a dɔn ko kɛta don. O la, an ka hakili to maraw la, k'an hakili to denw ka fini dontaw la, minnu bɛ bɔ kɛnɛ ma. An mansaw yɛrɛ fɛnɛ, an fɛnɛ bɛ ten. O la, an bɛ foli ni dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma. N'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ, an ka seyidi ka foli o wajibi an kelen kelenna bɛɛ kan, n'an ma kɛ fitiriwale. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ɲɛ mɛn a la, yarabi Ala k'a ɲɛ mɛn a la. A bɛ fɛn min fɛ diɲɛ ani lahara, Ala k'o nɔgɔya n'a bɛɛ. A bɛ sira fɛn min diɲɛ ni lahara, yarabi Ala k'a n'a kisi o. A bɛ fɛ diɲɛ ka kɛ cogo min na, a bɛ fɛ Mali ka kɛ cogo min na, yarabi Ala k'a kɛ ten. An ka jamana in, Ala k'a lafiya, yarabi Ala k'a lafiya. Jamanadenw, Ala k'u lafiya. Hɛrɛ caman bɛ Ala bolo, yarabi Ala k'a nɔgɔya an ye nin sunkalo in kɔnɔna na. An bɛ teleso baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo. Ustaz Jalo, k'i yɛrɛ fo, k'i barikada ka bɔ kuma na yan, ka hakɛto ɲini, hakɛto bɛ a ka sɔli ala rasul wasalim. An bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn i nali ka na nin kɛnɛ in ɲɛnamaya an ye. Sunkalo fɛn min de don, ani a fasamantiya minnu b'a la, ani a farida ye jumɛn ye, ani sun yɛrɛ a tiɲɛfɛn ye fɛn mun ye, ka walawalali kɛ o kan, min ni maa caman ye faamuya sɔrɔ a la, ani maa kana k'i kɔlɔsi fɛn minnu na, fɛn minnu ni a kɛli bɛ i ka sun baraji bɛɛ lajɛlen ban. O la, an bɛ Ala de deli halisa, Ala ka dɔ fara dɔnniw kan. Ni Ala sɔnna a ma, sigida wɛrɛw ani i bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma fɛn wɛrɛw kan. An bɛ kɔsegin foli ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na ladabu jɛmukan kɛnɛ kan. Kɔrɔfɔw daminɛ, an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ni Madame Tarawele, Mariam Tarawele, Seyida Mariam Tarawele, an n'a ale de bɛ ɲɔgɔn bolo. An kun bɛ ka kuma fɛn min kan, o de kun ye sun fɛn jumɛnw de don, a tiɲɛfɛnw ye fɛnw ye, a sunna o ye jumɛn ye, ani a farida ye jumɛn ye. A walawalali ba kɛ an ye, walawalali min n'aw ye jɛmukan in lamɛn, aw bɛ faamuya caman sɔrɔ a la. O la, nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min ye, a Seyid Sharif Usman Madani Hayidara, an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn, ka dugawu k'a ye, ka foli ta k'a ɲɛsin Jamiyatul Ansardin a wudu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, ka dugawu kɛ a k'an bɛn sigida wɛrɛ. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.